jago Kanada ka sɔrɔ fɛgɛmani ka don lakana fanfɛla la ni jamana kɔlɔsiliko ani ka se ka duniya lakana kulu dɔ bila sen ka Haiti jamana ale basigiliko la ni gɛlɛyaw be olu kan ka sɔrɔ Biden ani Kanada jamana ɲɛmɔgɔ ka baro la. Wagati min na Biden tun bɔra Washington alamisadon tile bantɔla kibaruya dɔw y'a yira k'a fɔ ko baro kumakan gɛlɛn wɛrɛw ko fɛɛrɛ sera ka sɔrɔ olu la ka d'a kan bɛnkan sɔrɔla yaasa u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ. The geopolitical circumstances, well, listen, we're lucky. We have Canada to our north. Kanada doni duguma sira la ni mɔgɔ minnu b'olu ka jamana kɔnɔna la yɛrɛ kalifa la olu bɛ tɛmɛ ni États-Unis yaasa ka se ka taga Kanada. New York Times ani Los Angeles Times ni olu ye kunnafoni di sɛbɛnw ye y'a yira k'a fɔ ko Kanada bɛna se ka nin tunga dugumafɛ sira tagalaw n'u bɛ tɛmɛ ni Roxham Road ye ni ale bɛ danbɔ New York ani Quebec la ka se k'olu minɛ. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko Kanada fana sɔnna. Real pleasure it is to welcome President Biden to Ottawa, back to Ottawa. It's so great to see you, Joe. Obviously, we've been working closely. Kokan segila ka tunga yɛrɛ kalifa kɛla mɔgɔ ba 15 minnu bɛ bɔ Ameriki woroduguyan fan na olu danse minnu bɛna don a ka jamana kɔnɔ sariya yɛrɛ ɲɛ kan ni o bɛna to mɔgɔ minnu dagalen don Ameriki woroduguyan fan na n'u bɔra Ameriki jamana woroduguyan fan na ka na États-Unis na Ameriki fana bɛ o gɛlɛya bɛ bɔ a kunna. Ameriki jamana ka masaya so kuma lasebaga Karine Jean-Pierre a ma sɔn ka ni kibaruya ka sɛbɛntiya a y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ ani Kanada fanga ɲɛmɔgɔ ko u bɛna a ko piripiri latigɛ